lamɛnbagaw foli ni tan ne bɛ ka taa aw kelen-kelen n'an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni wagati na aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ an bɛ Dankɔrɔba kɛnɛ kan Dankɔrɔba kɛnɛ an y'o de fɔ n ko maa o maa bɛ yen nɔ n'i sɔnna dɔ kɛ ma e de ye Dankɔrɔba ye an bolo donc an n'an ka maakɔrɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ yalasa an bɛ se ka bɔ dibi la cogo min na a ka kow la ka se k'a dɔn a tigilamɔgɔ yɛrɛ ye jɔn ye ne b'a dɔn maa caman pereselen don sisan ko n ka tigilamɔgɔ tɔgɔ fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye Alusamu an bɛ fɛ k'a dɔn Alusamu yɛrɛ ye jɔn ye o de hukumu kɔnɔna na an wulila k'an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka tagama bi k'a sɛgɛrɛ o tuma na mɛn ni da ye mɛn tigida ye an tɛna kuma jiyan Alu ni ɲankuma. Oui, ça va kɔri baasi t'i la n bɛ Mali cɛ ni muso ani denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo ne de ye Alusamu ye ka wolo Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ ka kow daminɛ Bamakɔ ka dɔnkilida daminɛ ka n to Bamakɔ yan mais anw bɔra Kuɲakari de an ye Kuɲakarikaw de mais ne sɔrɔla Bamakɔ yan voilà ne de ye Alusamu ye ne fa y'an fa o tɔgɔ Amadu Sam ani Umu Sam o ye n ba ye voilà. Kuɲakari yɛrɛ bɛ fan jumɛn fɛ bon Kuɲakari bɛ Kayi kɛrɛfɛ i bɛ fɔlɔ ka se Kuɲakari ka sɔrɔ ka taa Kayi Kayi ni Kuɲakari ça fait 60 kilos voilà. D'accord o diyara n ye Alusamu an nana ka na i baro bi an bɛ fɛ k'a dɔn i ka misiki ko yɛrɛ nana cogo di fɔlɔ. Bon o tɛ baasi ye parce que i b'a dɔn bɛɛ n'i dacogo de don Ala bolo bɛɛ n'i sɔncogo don Ala bolo sinon ne ma dɔnkili kalan karamɔgɔ tɛ n'a la depuis ne ka dɔgɔ bɛɛ bɛ ne dɔn ni dɔnkilida de ye bon fo ka na a kɛ n dɔnna n'a ye en 1995 n ka premier album bɔra en 1995 sinon k'a fɔ ko n ye dɔnkili kalan ou bien karamɔgɔ bɛ n na dɔnkili da ta sira la o ko tɛ voilà n y'a f'i ye cogoya min na bɛɛ n'i sɔncogo don Ala bolo voilà. Mais album ko idée nana cogo di déjà que mɔgɔ min kalan karamɔgɔ t'i la album ko idée sɔrɔla cogo di. Bon album ko o ni kalan ko ani karamɔgɔ ko o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o n'i kɛra dɔnkilidala ye bon pour que i ka lakodɔn fo sababu bon mɔgɔ mun kɛra ne sababu ye n ka kɛ dɔnkilidala yɛrɛ ye pour que diɲɛ ka n lakodɔn o ye n teri ye n teri mun don an wolola du kelen kɔnɔ ka mɔ du kelen kɔnɔ ka kow bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ n teri don n kanuba don a ye n kanu Ala kama kira kama a kɛra n fɛ donc o de ye n dɛmɛ en 1995 ka n ladon studio la bon ka kasɛti fɔlɔ dilan n'o ye Sukabe Mali ye bon o bɔlen an y'a cari donc ne lakodɔnna ten voilà. O teri i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ an ye. non o teri tɛ mɔgɔ wɛrɛ n jatigi don n terikɛ don ale tɔgɔ Abubakar la Gayila denkɛ de don voilà ale de ye ne ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen Ala barika la. Ala ka diɲɛ banba. Amina. Alu est ce que aw bara faso la ou bien baso la dɔnkilidala bɛ yan. Bon dɔnkilidalaw bɛ yen parce que ne ye Gawlo de ye mais Gawloya yɛrɛ ka lakodɔn Mali kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ n sen b'a la n tɔgɔ y'a to Gawlo o dɔnna o kɔnɔna la an ka famille bɛɛ ye dɔnkilidala de cɛ kunda ni muso kunda o bɛɛ bɛ se dɔnkilida la mais mɔgɔ mun lakodɔnna n'a ye yɛrɛ yɛrɛ a ka fɔ ko karisa kɛra dɔnkilidala ye ko diɲɛ bɛɛ y'a dɔn a fɔlɔla ne la an ka famille la mais sinon n den dɔw bɛ yen olu bɛ dɔnkili da Thierno Sam bɛ dɔnkili da bon Mamadou Sam bɛ dɔnkili da mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ dɔnkili da minnu ma lakodɔn a ka ca voilà. Alu 95 ni bi cɛ album joli bɔra. bon 95 ni bi cɛ n ye album 8 bɔ Ala barika la. Ouais. I bɛ se ka dɔɔni f'an ye u titre kan ni hakili b'u la. bon ne ka premier album o ye Sukabe Mali ye. Sukabe Mali o kɔrɔ de ko Mali denmisɛnninw
u ka kalan parce que hadamaden n'i kalanna a nafa bɛ se i ma a nafa bɛ se i faw ma a nafa bɛ se i baw ma a bɛ se jamana ma bon o kumaw de bɛ dɔnkili in kɔnɔ k'a jira Mali denmisɛnninw a ye kalan parce que kalan ni kodɔn c'est vrai kalan ni kodɔn tɛ kelen ye voilà mais ne ma kalan parce que ne yɛrɛ tile kelen ma sigi pan kan mais ani n tɛ kodɔn o tɛ kelen ye i m'a faamu mɔgɔ si tɛ ne ye diɲɛlatigɛ in na k'a fɔ ko ne ma kalan fo ni n y'a fɔ mɔgɔ min ye k'a fɔ ko n ma kalan sinon ne tile kelen ma sigi pan kan mais n bɛ kodɔn o ye Ala ka kɛ ye quoi mais ni kalanna fana ka kodɔn c'est à dire o fana bɛ ɲɔgɔn dafa voilà voilà Aliou ka carrière kɔnɔna na i taamana kojugu n taamana Ala barika la n taamana n bɛ se k'a fɔ n ye tour du monde kɛ parce que 5 continents u b'a fɔ cogoya min na ko de diɲɛlatigɛ la bon Ala barika la n sen dɛrɛla a bɛɛ la o ye nafa dɔ ye misiki kɔnɔna na Aliou est-ce que i ye gɛlɛya sɔrɔ a la bon quand même gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ la fɛn o fɛn n'a bɛ daminɛ a daminɛ gɛlɛya b'a la mais n'a ɲɛna diya bɛ sɔrɔ a la voilà mais ne ka nɔgɔya o ka can ka tɛmɛ gɛlɛya kan parce que de fait que ne ma dɔnkili kalan karamɔgɔ tɛ ne n'a la bon o ye n lafiya dɔɔni voilà an bɛ don min na i ko bi jɔfɛn bɛɛ dafɛn bɛɛ est-ce que kalanden bɛ e yɛrɛ bolo wa sini ma sinikɛnɛ min bɛ se ka Aliou ɲɛnafin bɔ mɔgɔ la oui a bɛ yen n y'o de f'i ye o n ko n den 2 bɛ yen Mamadou Sam ani Thierno Sam n t'a dɔn n'i b'u dɔn ou bien n'i y'u tɔgɔ mɛn n bɛ Thierno dɔn voilà Thierno bɛ yen Mamadou Sam bɛ yen bon olu bɛɛ ye dɔnkilidalaw de voilà bi bi in na u lamɛnnen don kosɛbɛ jamana in kan ani jamana kɔ kan u lamɛnnen don voilà baara in tagabolo la kunun ko maakɔrɔw bɛ dɔnkili da cogo min na n b'a fɔ aw yɛrɛ ka wagati sa aw ka dɔnkilida tagabolo ani sisan denmisɛnninw ka dɔnkilida tagabolo kelen don bon anw ka wagati ma tɛmɛ parce que ni ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ sisan de n ye dɔnkilida daminɛ mais anw ka wagati i y'a fɔ cogoya min na ani bi denmisɛnninw ta c'est à dire a cɛ ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjala ni baji a bɛ komi sanu ani warijɛ sanu ni warijɛ y'a dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ kelen ye mais c'est à dire sanga bɛ bɔ Ala de yɔrɔ i bɛ se o i tɛ se o ni Ala ko a bɛ tɔgɔ d'i ma a b'a d'i ma bon anw ka dɔnkili kɔnɔ kɔrɔw b'a la parce que ne tɛ dɔnkili lankolon da parce que ne tɛ mɔgɔ lankolon donc kɔrɔw b'an ka dɔnkiliw la bon mais bi an ka denmisɛnninw bon olu fana bɛnna n'u ka génération dɔ de ye denmisɛnnin minnu b'u lamɛn u bɛ olu de fɛ parce que hadamaden ni Ala ye tɔgɔ d'i ma cogo o cogo a k'a kɛ ni tɔgɔ ɲuman ye o de ka ɲi ka tɛmɛ tɔgɔ lankolon kan an ka bi denmisɛnninw succès b'u la c'est vrai succès b'u la mais an ka dɔnkili kumacogow tɛ kelen ye anw miirinata ni olu miirinata kelen tɛ voilà o yɔrɔ in de don voilà o san i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ denmisɛnnin ninnu ye bon denmisɛnnin dɔnkili ye fɛn dɔ de ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ dɔnkili fɔ u da la mais u tɛ dɔnkili yɛrɛ kɔrɔ dɔn parce que n'i ye dɔnkilidala caman ɲininka ko dɔnkili yɛrɛ kan ka da mɔgɔ jumɛn de ye u t'a dɔn bon dɔnkili ye jɔn de ta ye u t'a dɔn parce que n'i y'a jateminɛ dɔnkili ye mɔgɔkɔrɔbaw de ta ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw an falakaw an'an balakaw donc e mun bɛ dɔnkili da u b'i lamɛn n'o y'a sɔrɔ kuma ɲuman b'a la u bɛ dugawu de k'i ye u b'a fɔ nin den a ka dɔnkili ka di a bɛ kuma min fɔ a kɔrɔ ka ɲi Ala ka barika don a la Ala k'a kɛ tan Ala k'a kɛ tan bon mais en tant que i bɛ dɔnkili lankolon da o cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw fana mana o lamɛn n'a ma taa o jimi sira fɛ u b'i danga de i m'a faamu bon mais denmisɛnnin ninnu olu u t'o ye parce que denmisɛnninw ta tɛ dɔnkili ye denmisɛnninw ta ye dɔn de ye ni rythme ka di rythme bɛ taa cogoya min na denmisɛnninw bɛ se ka pankapuruti kɛ u b'u ka kulew k'a la mais olu tɛ
a jateminɛ k'a fɔ nin kɔrɔ bɛ jumɛn kan nin kɔrɔ bɛ jumɛn kan olu t'o ɲɛɲini k'o dɔn o de ye a différence ye voilà. ayiwa Alu an bɛ fɛ k'a dɔn Alu ye furu kɛ. bon ni sisan kɔni y'a sɔrɔ ma furu kɛ fo n'o kɛra tatiɲɛ ye bon ala barika la muso bɛ n bolo denw bɛ n bolo. tabarikala. voilà. ok o diyara an ye. Alu sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn i ka carrière kɔnɔna na dɔnkilida yɛrɛ tagabolo kɔnɔna na e ka rêve est-ce que a réalisera. rêve sugu jumɛn. i n'a fɔ ni mɔgɔ bɛ don baara o baara la i b'a se ka souhait dɔ kɛ ne hamina ko ye nin de ye par exemple ni ala ye se kɛ ne ye n bɛna nin baara in kɛ ni n ye sɔrɔ kɛ n bɛ y'a fɔ cogoya min na hadamaden n'i bɛ don fɛn o fɛn na nafa ka sɔrɔ a la bon hali ni ne sigi cogo ye i b'a dɔn k'a fɔ ala barika la ne bɛ baara mun kɛ a ma kɛ baara lankolon parce que i bɛ n baara de donc ni e taara yɔrɔ dɔ la sisan ka taa sɔrɔ ne tɔgɔ jugu bɛ ka fɔ ye bon e bɛ se ka a démenti k'a fɔ ne yɛrɛ de taara bara a ka du bɛ ta a ka du bɛ ta a ka du bɛ ta o n'a ɲɔgɔnnaw bon donc nin bɛɛ ye ala tanu de ye voilà. ok Alu e ka dɔnkilida est-ce que i bɛ fasa da kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko nin ye jatigi dɔ fasa ye kɛrɛnkɛrɛn ou bien dɔnkilinin jɛda de don. non bon dɔnkili bon jamana in kɔnɔ an bɛ fasada kɛ an bɛ dɔnkili kɔrɔmaw da fasa tɛ mun na dɔnkili o ye dɔnkilidala bɛɛ de dɔnkilidala bɛɛ b'o kɛ voilà dɔnkilidala bɛɛ b'o kɛ i bɛ se ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ i bɛ mun fasa da bon et puis fana mais a bɛɛ kana kɛ fasada ye dɔrɔn i bɛ se ka dɔnkiliw wɛrɛw labɔ kɔrɔ bɛ dɔnkili minnu na min bɛ taa hadamadenw jimi sira fɛ voilà. Alu projet dɔw b'i bolo nin wagati in na. bon projet tɛ yen fɔlɔ parce que jamana in a fɛn bɛɛ jɔlen don a fɛn bɛɛ jɔlen don e yɛrɛ bɛ jamana in kɛcogo dɔn a bɛ cogoya min na sisan e b'a dɔn an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bon donc mais ça va aller ni ala sɔnna ma. i fɛ ka kala turu kumani min na sisan jamana in tagabolo en tant que artiste ladilikan jumɛn b'i bolo comme message k'a fɔ maliyɛn denw. non bon ladilikan min bɛ ne bolo dɔrɔn c'est à dire an bɛ ala de deli dɔrɔn bon an ka jamana in bɛ cogoya min na a ka changer ala k'a changer ala k'a ɲa k'a d'an ma n bɛ se k'o de fɔ. o diyara an ye kojugu Alu sisan nɔ an bɛ fɛ i ka Sukabe Mali i ka nabɔ n'a ye dɔɔnin kolbe de narto ya seilam de tebe kol tom seilam ne janga worbe bene bange rewbe bene bange Sukabe Mali jangel Sukabe Mali doktoro den jinnabe Sukabe Mali jangel Sukabe Mali doktoro den jinnabe voilà. ok Alu diyara an ye kosɛbɛ mais sisan baara in yɛrɛ kɔnɔna na 95 ni bi cɛ Alu y'a dɔn a ka morceau jumɛn de bɛ yen min ye succès d'a ma. bon quand même depuis ne ye dɔnkilida daminɛ n bɛ se k'a fɔ n ka premier album de ye succès di yan fo ka taa bila bi la o succès kelen de bɛ ne la Sukabe Mali lakodɔnnaw la kojugu ɲɛ bɛɛ ye n dɔn ni a ye fo ka n tɔgɔ tunu bɛɛ bɛ n wele Sukabe Mali bon o bɔra yen Bamako wili kam nana o fana diyara mɔgɔw ye ngolɛn ninnu ni don tɛ wele don na ninnu c'est à dire a ka ca bon fo bi ala barika la ni n tɔgɔ kɔni tɛ ka yɛlɛ a tɛ ka jigin ala barika la. ala k'o kɛ ɲɛtaa ye. Alu ka inspiration bɛ sɔrɔ cogo di. bon inspiration o bɛ sɔrɔ ala de yɔrɔ parce que ne bɛ cogoya min na ne ma n yɛrɛ kɛ ten n y'a f'i ye cogoya min na n ko ne ma misiki kalan ne ma dɔnkili kalan mais n y'a f'i ye tuguni n ko hadamadenw sɔn cogo tɛ kelen ye ala bolo ni ala ko a bɛ mun kɛ a b'o kɛ dɛ ne ka inspiration a bɛ ne de bolo voilà. d'accord Alu i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ dɔnkili ka di kosɛbɛ a diyara bɛɛ ye mais hakilina jumɛn ye bila a dali la parce que i bɛ fɛn dɔw fɔ a kɔnɔ
a bɛ mɔgɔw la yɛlɛ en même temps i bɛ dɔn kɛ fana ko Mali musow bɛ yen Mali muso ah o de diyara e ya ay dɔnkili bɛɛ ka di n ye mais parce que a diyara bɛɛ ye en même temps i bɛ ɲininkali minnu kɛ ninnu awɔ o bɛɛ bɛ dilan de kumakanw bɛ dilan de k'a kɛ dɔnkili ye k'a fili bon n'i y'a ye n tɛ ka kuma o kan parce que a ma da filakan na a dara bamanankan na donc a ma se i ka ɲininka o kɔrɔ la parce que o kɔrɔ bɛ bamanankan yɛrɛ i m'a faamu ayi sisan parce que e ye ɲininkali minnu kɛ ninnu dɛ mais Mali musow bɛ yen wa a ma fɔ k'u bɛ yen wa u bɛ yen olu bɛ yen ka ban o y'o bannen ayi mais i ye dɔ wɛrɛw fɔ n'u ka usulan kasa duman o t'aw de ka ko donc ça veut dire que Mali musow u sankɔrɔtalen don n'u ka usulan kasaw n'u ka parfum kasa dumanw voilà c'est à dire en un mot alu yɛrɛ sɔnna Mali musow ye quoi non bɛɛ fanga kan ka sɔn Mali musow ye n'est-ce pas ok an kɔni nan'i fɛ yen vraiment an sera i bara an nisɔndiyara i y'an kunbɛn ɲɛko ɲuman ye wasakɛ sisan na folikan laban jumɛn b'i bolo an bɛ se ka jamakan kuncɛ cogo min na bon quand même an filɛbagaw an'an lamɛnbagaw ani cɛ ni muso ni denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba bon ne Alusan b'a bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup ayiwa an filɛbagaw mɛn ni da ye mɛn tigi da ye n hakili la min bɛ Alusan ko la kunkun n'a ɲɛɲɛ caman sɔrɔla ka dɔn a la o tuma na dankɔrɔba kɛnɛ ni masa in m'an ka jɔnya joona don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan an ni dankɔrɔba belebele wɛrɛ aw k'an bɛn